Falayi, ko n'i ye sufɛ kɔnɔ ye sanfɛ, n'a ti fɛn kɔ, fɛn b'a kɔ. An bɔra ka munumunu salo dɔɔni kɛ sisan an yɛrɛ fanfɛla la yan station na. Falayi, an ye min ye, a ko cɛ man ɲi. Ko ɲɛmaaya bɛ maa minnu bolo, an y'u wele k'u ɲininka, ko k'u yɛrɛ dabali bannen don. Falayi, nka nin waati in na, Bamakɔ station kɔnɔna na, min kɛlen don ka baara gɛlɛya, o ye maa minnu yɛrɛ bɛ taji di pɔnpu dɔw yɔrɔ dɔw la. Falayi, mɔgɔw kɛlen don k'o yɛrɛ de bali pewu ka t'u sigi fo pɔnpu yɛrɛ sanfɛ. Ɔ pɔnpisiw, baara gɛlɛyalen don u bolo yɔrɔ caman na. Jɛkulu min bilalen don ko in kunna, ko k'a fɔ bɛɛ ɲɛna, mɔgɔw k'u hakili latigɛ, taji bɛ yen fo ka bɛɛ lajɛlen labɔ. O ye fɔlɔ ye. Filanan ye min ye, u filɛ ka degun o degun ye nin ye, n'o ye gɛlɛyaw y'a ko la, u bɛ ka labɛn kɛ ka jama to tan, u tɛ se ka o labɛnw ɲɛ sɔrɔ. Donc ko k'a fɔ bɛɛ ye, maaw k'u hakili latigɛ, taji bɛ yen min bɛ bɛɛ bɔ, o bɛ yen. Taji wɛrɛw bɛ sira la fana. Falayi, ka na an ka jamana taji siraw ka ca, tajiw bɛ ka na fana. Maaw k'u hakili latigɛ, u k'a to jama ka se ka baara kɛ. U ye degun min kun, u ye muɲu min kun, u ye sabali min kɛ, u ka kɛ o sabalibaga ye hali bi, yaasa baara in tɔ bɛ se ka ɲɛ cogo min na, bɛɛ lajɛlen ka lafiya kɔnɔna na. U yɛrɛ ye k'a fɔ sɔgɔma kun fɔlɔ minnu tun bɛ, olu kun jɔlen don cogo min na aran na, u k'a to baara ka se ka kɛ ten cogo la, yaasa bɛɛ bɛ se ka taji sɔrɔ cogo min. Ɲɛmaaw ko ko degun o degun n'u ko k'u b'a fɔ, olu ɲɛ b'a bɛɛ la. A kɛra finitigiw ta ye o, a kɛra mɔgɔ wɛrɛw ta ye o, a kɛra minnu bɛna ka na ko ɲagami o, fɛɛrɛ bɛna na sɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen na. Nka min ɲininen don nin waati in na bɛɛ fɛ station na, u k'a to baaraw ka se ka kɛ, maaw ka ɲɔgɔn jɔyɔrɔw to u bolo, bɛɛ lajɛlen ka se ka to pɔnpisiw fana ka se ka baara kɛ u ka lakana kɔnɔna na. O de ɲininen don bɛɛ fɛ bi. Wa taji a bɛ yen, Ala barika la, taji min yɛrɛ nana, o yɛrɛ bɛ yen hali bi, o tɔ bɛ yen, kura wɛrɛw fana bɛ sira fɛ ka na fana. K'a ɲininen don bɛɛ fɛ sa, bɛɛ ka kɛ sabaliba ye, bɛɛ ka kɛ muɲuba ye, bɛɛ ka faamuyali kɛ k'a dɔn k'a fɔ an ye ko in daminɛ ni degun min ye, yaasa o degun ka se ka ban. An k'a to min ye, maa minnu mana min ye, o k'o jɔyɔrɔ sɔrɔ, baara kɛcogo ɲuman ka se ka kɛ. Jɛkulu kɔni ko k'a b'o ɲini bɛɛ fɛ, yaasa yanni dugu ka jɛ, fɛɛrɛ wɛrɛ minnu b'u bolo ani labɛn minnu b'u bolo, u ka olu sigi sen kan. Nin ye an kumakun ye tilegan in na. Falayi, faamuya an b'o ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ, ka hakɛto ɲini kɛ bɛɛ fɛ fana. Kuma a ma nɔgɔn, n'an donna min gasi la, u ka yafa an ma, lawuli kama tɛ, kuma n'a fɔcogo don.